أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إن صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الخير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Josi Sedou biye jumae biye lahoroma donye ala batu ale ala nyini Josi Sedou ka do ala ma bunara ma de da foi kama uko nga juma do fa do ka nga faraka ka kunda ala janya Josi Sedou ki dama kashi akade alai anga ale deli ala mi nyefonizire ala mi nye masaya bele jele damne na kamindo aka masaya ala ale de bi mason ati nyininga ala ale de bi dema ikado ati kunanda ala ale de be hinina kasura ikado ima fezrai o ala mi ni obi sanve o ala mi na bi nye fanda nani bele jilena o ala mi na bi to kame abe arabu kame abi bamananga me abe moshika ikado ani bo kame o ala kile mi na ti sunongo amba nyini ko Allah ta'ala de fe abi maraka kame Nye kango kan na be dukolo sanfɛ hali ni kan min ni ma deli ko mɛn fɔlɔ subhanahu wa ta'ala bɛ nin mɛn Allah ha belebele ha kul faya kul ala kafar ala min ni ngi ɲininka Josi Sedou k'a dɔn n'a ti ɲinɛ Josi Sedou ale de ti so ka tila k'i kunna da ayo ala tɛ a ma ɲini Allahu ta'ala fɛ Josi Sedou k'a dɔn gɛlɛya min b'anw na bi buru Josi Sedou k'a dɔn min kɛlen bɛ k'an kamana gan ala b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan Josi Sedou k'a dɔn o ye nin dakabanamaw ye o ye nin jahadimaw ye Josi Sedou minnu dagalen don anw dala su fara tile kan Josi Sedou k'a dɔn minnu kɛlen bɛ ka anw tɔɔrɔ minnu kɛlen bɛ ka diɲɛ nege bɔ an na Allahu ta'ala b'u yɔrɔ dɔn ala de b'a dɔn ko in baraka ka da kun min kan an b'a ɲini subhanahu wa ta'ala fɛ ala k'u da kisɛ kibile ta ka bɔ an dala ala ko k'a ka ala kama Josi Sedou k'a dɔn na ala y'u ta tiɲɛ k'u b'an ka jamana kɔnɔ ala k'a kɔ kɛ hɛrɛ ye ala k'a kɔ kɛ lafiya ye o se bɛ Allahu ta'ala ye wa an b'a ɲini ala fɛ ala ko a ka deli ala an b'i deli ala anw bɛ deli Allah an bɛ deli ala anw bɛ deli masa e de ko k'an k'i deli ala anw ye deli anw ka jamana lajɛ ka hinɛ anw na anw ka jamana tɔɔrɔ la anw ka jamana sɛgɛnna ala maa minnu daga sigilen don an da la ala u halaki ala u halaki ala u ta tiɲɛ ala u ta tiɲɛ i k'u halaki ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah Allah an ka jamana den min bɛ Mali kɔnɔ min bɛ Mali kɔ kan ala a kisi i k'a tanga a kisi i k'a tanga Allah i k'an sɔn samiya ɲuman na i k'an sɔn ji ɲuman na ala i k'an sɔn balo ɲuman na Allah ale de ko an k'a deli Allah inna lillahi wa akrajuna Allah Jabbar ala ko k'a ka ala kama a ko kɛ Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a ko kɛ Sayyidina Ali Sayyidina Badr Sayyidina Abubakar Sayyidina Usman baraka kama magani Madina baraka kama Kuraishi baraka kama ya Rabbi an minnu bɛ Mali kɔnɔ yan silamɛ a ɲuman a juguman nka fɛn o fɛn n'o ko ashhadu la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ko kɛ baraji ye ya Rabbi ala ko kɛ baraji ye ka ɲɛsin an ka jamana den ma Josi Sedou se tɛ anw ye se bɛ Allahu ta'ala de ye se tɛ anw ye se bɛ ala de ye wa ala y'i deli ala anw y'i deli Allah i kelen ala i kelen dɛrɛ an k'an tɛgɛ kɔrɔta ɲɔgɔn fɛ sanfɛ Fatiha minɛ n kɛra mɔgɔ bina Fatiha kala Josi Sedou a k'a mu an ɲɛda la a ye ŋaniyaw siri a fɔ kalandenw ye ko yalima k'u y'a faamu wa yala kalandenw y'a faamuya wa n kɛra mɔgɔ bina Fatiha kala a ye ŋaniyaw siri Josi Sedou dugawu barika a tɛ sɔrɔ gansan a sɔrɔ man di dɛrɛ karamɔgɔ dugawu sɔrɔ man di gansan a sɔrɔ man di u ka wari suru Orange Money kɔnɔ n kɛra mɔgɔ ka numéro a y'a suru a ka dɔɔni suru kalanden yɛrɛ kun i bɛ taa garibuya de kɛ o de bɛ barika don i la garibuya man di bi Ibrahima Karaɲara ti maa ta bilen Ibrahima Karaɲara ti maa ka téléphone ta bilen t'i jɔ Karaɲara ka da la a ti maa ka téléphone ta bilen kuma kelen bɛ yen n'i y'o fɔ a ye wallahi a bɛ fɛn d'i ma kuma kelen a fɔ ko ba ma den ka da o ma ba ma den a banna wa ba ma den ayi n b'a fɔ i k'o fɔ n kɔrɔ i bɛ taa ka so de n b'a fɔ ni bamananya sa ka n b'i kala n'a fama o an famana kojugu ne ko a ti ya de wa a bi yan a ti ye immeuble sangaso 6 jɔlen bɛ ɲɔgɔn sanfɛ a bɛ fɔ o lege la
ase chamanje la nimaro la misiriba mi meka jo yeve ngo abiseli juma ne bitaye jati tay sali yoro taala na misiri mi dora abisali na misiri mi jo jati ati seble jonti sedu hami bambela gela bi beka hami mi memina edebika hamido degu mi memina ika degu angani asiri ni bana bila angani asiri wallahi Allah wallahi jonti sedu wallahi nyengale ala la femi namba fo arajo inzafe klongata abimina wallahi ala bamine klongate ko yi garamo wuli balu do parce que ma chamande ya fonya ko abimina wallahi abimina dere jonti sedu mo ku ngani ke kelenyi ay ngani usiri ayati ka korata safe fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على سيدنا محمد عبده ورسوله الله لا شريك له الله لا شريك له لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله الله ماهي الله ماهي أكفر كدوك محمد ماهي وترى ماهي وترى إبه كاكا الماميا ودونغ أيمين على أبوركوتو على كأبوركوتو يا ربي ala ka mai watara ka punaja nywana di ala kila ka mando bema kata procureur Touré nyegoro ka segi mata ka so bomala ala de apunaja akala deli bunya wallahi tabati ada abillahi watara ka punaja nywana ala ko nywana dama tabati ada abillahi wataba ma o sebeni shetan wolobla o de bisebela ka o de ma o sebede ma bolo o de akishi olu danende sebengulanga ayake sebede ya progoto ala ka nguna ja ya rabbi ala ka nguna ja kani kira mamadu ga nwa jigi nwanyi arjina kono ya rabbi ala ka nguna ja ya shedu ka do banagene be mina ala ka wuri ka do hamigele be mina ala ka nye ya rabbi allahumma salli ala sayyidina muhammad rasul allah la sharika lahu al-fatiha alhamdulillahi rabbil alamin Nam. Ni nyoro imine akili jingi dangoro bala. Joni. Shakana amawula aidara. J3 femenye nyoronga ufe. Dangoro ba indari nongoma. Aka kalande njole umbe. Ambi fulni tani duma. Adenga dali be nyoro. Atita ati machi. Eko chokodi. Allah ka nafa na barkai. Ami. Mbala choko beti. Jodi jelu nebe ngeleku. Mbi boni sebenye sebemi nduka ama le point tumini. Sebeni keba atwa de ko BM ko ikado ni vali bakule mi na daga sigile do andala. Jamana korobela la buzunati sedu klef line otajugara kosobe. Ni mbi masira abi makamana gwan. Joan sudi kado nga haramade ikangi yere nyininga. Ni vali bakule. Joan sudi kado joni nodo. O ni ntuwa bu ble minu ni ukadakabana marfau. Anu ka doni yaw John Sedu ka do u desara de wa yalma mun yare de yako injuba juye oningali kanga keteza sebene kala ko ako jahadima u farla nyanga fla kilingili ina fo saka genaw ina fo bagamara law u belene be dugu dundala John Sedu ka do abopuma menu ye hida nyanye yanga de yenye John Sedu sebene kala ko anga sura sukulu bu seke o ngani vali bakule mi no buto ka labe kasinga kenyoave John Sedu ka do yalma jati bade timina wa yalma hakili de bitoka bo ningali to me bo ako minye ansongo dugula de doye o ya jira ka fo ni ngoni olu yere dabali bana fo ka fo ka toti olu bu yere nyininga to abu kani helicopteru katasu ka durunuma yon Sedu ka do unye de mandiwa yalma uti jahadima nunu de ye chenje la wa ningali to me be ako to abu sorasu yon Sedu ka do donia babula na do fara ku ka bo jamana kono ikalo ngunu barka bi bunya ga adama de bi borondo de ala ye nye dongo do da aberata usigile ni avion dakabana ani ni dakabana marfa bu bulu John Sedu ka do hadama de kamana gona dugu min be nu ka mako wata guna do akun demeni John Sedu ka do ni ngara magari ko dae sabula ikado marfatigu jahadimaw John Sedu ka do farala nyanga ka dugu lamini dugu joli u ya hadama de borondo iko tiga sabani gala ko ako min ye fali nye dugu nani John Sedu ka do abakashika mi be ani shu mi zaradara abarka kabu min ye wata guna village dugu min be nuka dirga u ka dugu do fana mako karu ani awadeyu tegef John Sedu fali min gera ni dugu nunu na klefla na ma biduru bonyango uyo de daji matan wolovla karu matan dugu mi no ye wata guna ye matan ani nani dewu tegef John Sedu ma wolovla dirga semede kala ko uye umada umako ma ni vi fali ngwa fo labana bitigi minu mbe ka bele jele ti ka kono mina salo baga minu bi dugu kono John Sedu ka bele jele gwa ka blunye
ɲɛ i k'a dɔn i b'a fɔ ko to bɛna nugu la hali maa si m'a dɔn sini u taara sira min fɛ silamɛw tɛ Jɔn Sedu sɛbɛnnikɛla ko kuma min n'a fɔra i k'a dɔn ayiwa tubabu marifatigiw a n'u ka doronu u nana salo Jɔn Sedu i k'a dɔn ko nin mana maa kisi o u kɔni nana ka denmɔgɔ de gɛn ka bɔ suw la sabula u y'a sɔrɔ maa min su dalen don danta la sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn jamana in kɔni Jɔn Sedu maa si t'i ta fan dɔ bilen kamana guwan damanda nka min mɔɔ yɛrɛ kamana guwansa o de ye mɔɔw bɛ ɲɔgɔn ɲininka ni nin kɛra yalima jɔnni ye nin kɛ jɔnni b'a la min kɔni ye Ataguna ta in fanfɛla ye Wataguna Jɔn Sedu caman ko jurusara don sabula dɔw ko dugulamɔgɔw bɛ to ka kunnafoni dili min kɛ ayiwa sɔrɔdasiw ma dɔw k'o don nka Jɔn Sedu n'i ye ko kɔfɛla lajɛ a bi san damadɔ bɔ Bamandiya wale ayiwa min ye burudamɛkɛlɛ yɛrɛ wulilen maa minnu jijara kosɛbɛ o ye nin fanfɛ jamana ye Jɔn Sedu k'a dɔn ninnu ye faali min da burudamɛ k'a donnama in kama i k'a dɔn a barika bonyana yalima o kɔsɛgi bɛlɛ de bi senna wa a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Jɔn Sedu k'a dɔn dugu minnu don kɛlɛkɛ jamanaw don a maanifin n'i ka gɛlɛ fo k'a fɔ k'a to ten a ko Ablaye Jalo y'a jira k'a fɔ min ye ayiwa nin jamana in a denmisɛnw ye Jɔn Sedu k'a dɔn u cɛsirila kosɛbɛ kuma min ayiwa ni min ye burudamɛkɛlɛ wulilen n'u y'a ɲini k'a fɔ u bɛ kɔrɔfɛla in bɛɛ lajɛlen salo i k'a dɔn nin dugu in jijara u bolo kosɛbɛ Jɔn Sedu ka cɛngana caman ni tora ye a ko hali mijaw nana waati min dugu in denmisɛnw u bɔra k'olu kunbɛn Jɔn Sedu k'a dɔn ma hɛrɛ faali da olu fana kan sɛbɛnnikɛla ko yalima o juru sara fana don wa ɲininkali tɔ min bɛɛ a ko nka min kɔni tɛ nkalon ye Jɔn Sedu k'a dɔn awa rebelle kɔlɔ minnu bɛ yen olu b'a dɔn cɛ min bɛ nin jamana in kan nin dugukolo ka cɛ minnu bɛ yen u b'a dɔn k'a fɔ u ni u ta ye nka i k'a dɔn nin balila ko min nana kɛ tan maa caman b'i yɛrɛ ɲininka nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min salo ka bɔ le point kɔnɔ a ka bi bɔli la dabatugara ne min tɛgɛ don o bi kɛ i kɔni sɛbɛn ye an ko min ma indépendant parce que ba n'o ye a jara ye nin y'a ka sɛbɛn ye a jara ko bɔɲɛ laban ye boli a ko i bɔra ka Wataguna fɔ an ka taa ɲɔnɔ o bi Segu mara bolo la a ko fɛn min ye Mali sɔrɔdasiw ye u ni Bamanjiw karila ɲɔgɔn na fɛn min ye tigɛ ye o ma don an la maa 12 Bamanji jugu la u y'o ni kɛnɛ karaba maa 21 k'olu ɲɛnama minɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ armée yɛrɛ ka kunnafoni di bolo min bɛ n'o ye Diripa ye alamisado olu yɛrɛ de ye kunnafoni di kɛ a kɛnɛ kan fɛn min ye Diripa ɲɛmaa ye fo ka taa fara maa min bɛ n'o ka wulikajɔ ye sɔrɔdasiw ka kɛlɛko yɛrɛ ɲɛnabɔli ye n'u k'a ma chef d'opération militaire olu yɛrɛ de nana ka na ko ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ colonel Sulemani Danbele ka fara colonel Musa Yɔrɔ Kante kan ani chef de division sous greffier formation des stages n'o ye l'état-major général des armées ale bi baara kɛ yen o ye colonel Mamadu Masawule Samake ninnu bɛɛ lajɛlen de ye wulikajɔ kɛ fɛn min ye kunnafonidilaw ye kanu ɲɛkɔrɔ ko tɛmɛna cogo min na ani baara min bi senna ka kɛ ni k'a ɲɛfɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye ɲɔnɔ marabolo ye a goyalen bɛɛ o sababuya kɛ danimɛwale tigilamaw ye n'o ye terrorisme ya wale a kɛbaw ye o tuma armée bɛ mun na armée ka wulikajɔ kɛ joona ni ka kɛlɛ kɛ armée tuma man di nka don o don armée bɛ wulikajɔ ani kɛlɛ la don o don na maa fa don o don na maa mina sɛbɛnnikɛla ko o ye kunnafoni min da jamana dɔw kule kan o de ye k'a fɔ juillet kalo bi kuncɛ waati min na ɲɔnɔ sarikili fɛn min ye jabali o secteur fanfɛlaw ye fɛn min ye armée kɔni ye u ye wulikajɔ kɛlɛ min n'a kɛra terroriste maa 12 o fara sɛbɛnnikɛla ko a ko n'o tɛmɛna ka bɔ yen maa 21 terroriste cɛma u taara ka t'olu siyɛni minɛ k'u siri k'u bolo k'u ku ye ni kana n'u ye sɛbɛnnikɛla ko a k'u ye bagan minnu joint saga misi ba 500 ani 15 armée y'o bɛɛ lajɛlen gɛn ni k'o minɛ jihadistes la ka na n'a ye kɔnɔ du tigiw ma sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ an bɛ don min na ko bi o ma dan o ma yɔrɔ min fana bɛ yen n'o ye Sɔngɔn ye ale bɛ Jabali mara la fɛn min ye armée de l'air ye olu kɔni wulila fɛn min ye su dugukila gɛn ye jihadistes dalen sunna na marifa kisɛ bɔmu n'u ko giriw maa min tora ye o ka ca cɛ 100 ye nka u ma sɔn k'o chiffre fɔ ayi mini Sɔngɔ i ye solu yo eso dan solu yo armée ne sidana Mali armée wa ha uyu fa de b'a fɔ dide pay halo musu konde pay sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn min ye Bamanjiw ye u kali k'a don ko sɛnɛ de kana kɛ ɲina armée kali k'a don sɛnɛ bi kɛ piyan wa an b'aw ɲɛnama mina n'u ye dɔ fa u bɛ dɔ ɲɛnama mina pay
n'u kun y'a daminɛ ta Allah n taatɔ filɛ ɲɔnɔ ɲɔnɔ n bɛ taa concert kɛ cogo dɔ dɛ n'a ma se dɛ cɛnin dunna dɛ i t'a kuma ma se fɔlɔ dɛ cɛnin jumɛn Derkɛbu wa Derkɛbu de o ma ye hali bi o ma ye ba o turuna Tɔnbɔkutu yan fan fɛ n b'a kɛ n ka dunun k'a ja fɔlɔ a k'a ja fɔlɔ i ka dunun i ka kalo 2 kɛ fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko Mali armée a ko n'i y'a ta k'a lajɛ cɛmancɛ fanga in na an bɛ se k'an disi gosi sabula maa jugu de donna an ka jamana kɔnɔ ka caya kojugu janfa fantan ni naani bɛɛ lajɛlen fɛ Mali janfalen bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko a ko armée cɛ min b'an bolo hali n'an y'an ka armée sigiyɔrɔma 10 janfa min b'an da la an kelen tɛ se sɛbɛnnikɛla ko ngo n'a ta bɛ Mali armée bi kɛlɛ la u bolo ma jigin don kelen u cɛsirilen bɛɛ sɛbɛnnikɛla ko waati laban in na fɛn min ye Mali armée ɲɛmaaw ye u yɛrɛ kun y'a laɲini avion belebeleba dɔ bɛ min bi kɛlɛcɛw cɛ ka taa k'u cɛ ka segin ni tɔɔrɔ binna dugu kan ka jigin yegew ka duguladen bɛɛ cɛ ka bɔ yen yewu ka yɛlɛ n'u ye k'a tɔ to marifatigiw dama ni ɲɔgɔn cɛ o avion ba ye a bɛ fɔ o de ma Kaza Mali kun y'o kelen commandé nka Américains banna ko a ti d'a ma han munna n'an y'o sɔrɔ an mago bɛ jɔ MINUSMA la bilen wa les Nations Unies les Nations Unies c'est une société américaine e m'o kala histoire jo la awɔ tout à fait Nations Unies américains de ta ye MINUSMA Nations Unies tɛ ya olu b'o k'anw na n'anw y'o sɔrɔ an mago bɛ jɔ MINUSMA la an b'u danga dɛ danga bɛ tubabu minɛ yan danga b'u minɛ danga bɛ tubabu minɛ dɛ fɛn minnu bɛ Ala tɛnɛma ko dama na danga t'olu minɛ sa n bɛ min f'i ye i b'a kɔlɔsi ni Ala ko k'a bɛ kasara se tubabu ma a b'a 100 fa de n'a ma tasuma bilen wuli yɔrɔ dɔ la a bɛ dugukolo yɛrɛ Ala ko tɛ tulonkɛ dɛ wala a bɛ avion bin n'u ye e dun ko cogo di ko danga tɛ tiɲɛ e ko kɔlɔsi bani tasuma bɛ se ka wuli dugu fankelen fɛ ka u bɛ ji k'a la ka dɛsɛ i b'a fɔ ko n'u ji k'a la o ye essence ye Ala ka sitana don e dun ko cogo di naam sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ ni avion belebeleba in u ko min ma Kaza a dɔkun zanna Mali fɛ 2016-2020 waatiw la nka an bɛ don minɛ ko bi avion in a ye san 7 fɔ ka san 8 kɛ u taara n'a ye tubabu jamana kan ko k'a révision kɛ jan'o cɛ Mali sɔrɔdasiw u mago bɛ avion belebeleba in na n'o ye Kaza ye o Kaza in ale de bɛ kɛ sababu ye an ka sɔrɔdasiw taatɔ relève la minnu bɛ mini da u ɲɛ n'u panna avion na mini bɛ sanfɛ wa ayi mini tɛ yen bon o ntanya de b'an na bi sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye armée nationale ye a ɲɛmaw ko tuma Kaza kelen ka sa u ye wari bɔ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen ka wari dan gaki cakɛda min ko ale bɛ se k'a di o ye faransikaw ka société n'o ye Airbus ye Airbus de ko n bɛ se ka Kaza di wari bɛɛ lajɛlen sarala nka papier minnu bɛ yen n'olu kan ka tɛgɛnɔ bila walasa Kaza minɛnw ka fara ɲɔgɔn kan a bɛɛ ma sɔrɔ sabula avion filɛ nin ye ta jamana kelen b'a fɔ ne b'a di k'i b'a sɔrɔ jamana 2 fɔ jamana 3 olu de bɛ jɛ k'a dilan sɛbɛnnikɛla ko a ko Américains minɛn dɔ de bɛ avion in na min bɛ kɛ sababu ye n'a bɛ sanfɛ a ka taafaw ni nafaw dɔn u k'o de ma moniteur o tuma fɛn min Américains ye o bɛ bɔ olu de fɛ yen Américains ko olu ka moniteur tɛ feere Mali ma u k'a ta an bɛ Ala ta ɲini an bɛ Ala ka moniteur ɲini awɔ u k'a ta avion dongo yi n ko an bɛ Ala ta ɲini sa avion mana taa kunfɛ a ɲɛ tɛ ko la o moniteur in de b'a to a bɛ taafa ni nafa ne ko n'i ye Ala ta sɔrɔ o man girin n'o ye bon an bɛ Ala ta ɲini sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ olu yɛrɛ de ye wuli ka jɔ kɛ Américains ka ambassadeur min bɛ yan k'a ɲininka o tuma munna aw tɛ minɛn in feere Mali ma aw ko an b'an kɔnɔ miiri fɔlɔ an bɛ sɔrɔ k'aw jaabi u ma jaabi jɔlen foyi d'olu ma nka sɛbɛnnikɛla ko min kɔni jɛlen bɛ Mali sɔrɔdasiw bɛ cɛsiri min na waati laban in na jango armée de l'air u bɛ bugubugu Mali la u bɛ bugubugu Mali la nka k'a fɔ an ye nin f'a ye an ye nin f'a ye sɔrɔdasiw t'o fɛ o sabu n'o kɛra maa dɔw fana bɛ yen minnu bɛ wuli k'olu ye jo sariya tigilamɔgɔ ye droit de l'homme u b'an ka sɔrɔdasiw ɲangi u kana fɛn fɔ u kana fɛn fɔ u k'u bɔrɔndɔ dɔrɔn kunnafoni filɛ nin ye an ye min bɔ indépendant kɔnɔ a ka bi bɔli la Joji Seydou ne bɛ n bolo bɔgɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma le Sphinx ko n'a kɔrɔ dɔnba Joji Seydou sɛbɛn fura nin y'a boli ko siɲɛ 335 sɛbɛn in i k'a dɔn maa min b'a ɲɛma la a tɔgɔ ye Fasɛrɛ Adama Daramɛ o Adama Daramɛ kelen de ka kalimu ye nin ye kalimu nɔrɔma tigi Joji Seydou a ko Birama Ture Fali ko a tununi a ko ɲɛbara ka sɔrɔ dɔɔni Joji Seydou nge k'a dɔn hadamaden ja wulila taafan tɛ maa si la bilen minnu kɔni zon min de don k'u bɛ sɔn ka minɛ
journaliste de Burama Touré a ka tunu pelingetew a san 5 ye nin ye journaliste de k'a dɔn Fasiri Adama Darame y'a jira k'a fɔ bɛɛ bi kɛlɛ in dabila fɔ ale kabini kuma in bi senna kabini a ka di fɔ k'a koya Adama Darame don kelen da kelen a m'a bila Burama Touré dun i k'a dɔn a tununa tunu cogo min na journaliste de k'a dɔn a maanifi kamana guanna a ko i k'a dɔn minɛni a dabɔla sabula min ye cɛbaw ye i n'a fɔ général Musa Jawara Damagile i k'a dɔn o minɛna i k'a dɔn kamalen min bɛ n'a ka kuma ka di a bɔ n'a bɛ se kuma caman na u k'a ma ko Abdul Ñang u y'o fana dɛrɛ journaliste Seydou sɛbɛnnikɛla ko minɛni barika bonya ntɛnɛn cɛ dɔ minɛna kɔrɔfɔ caman sɔrɔ l'o da o yɛrɛ ka daja de y'a se ko caman ma kapitɛni kɔrɔ don u k'a ma Mamadu Alasani Mayiga Jean Seydou Mamadu Alasani Mayiga a minɛna sɛbɛnnikɛla ko a ko juge d'instruction Idrissa Mayiga o ye tɛgɛ d'a kan min ye grande instance de la commune 4 Jean Seydou sɛbɛnnikɛla ko kuma min n'a minɛna i k'a dɔn mandat dépôt dara ko yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la k'a fɔ a bi jɛjugu la maafajɛ ani ŋanamu-ŋanamujɛ Jean Seydou i k'a dɔn a minɛna a n'a kɛ min ye juge kɔrɔba ye i k'a dɔn o ye kɔrɔfɔ caman sɔrɔ a da sɛbɛnnikɛla kɔni ko enquête cadre kɔnɔna na kuma caman bɛ i tɛ se k'i da don o la nka min kɔni jɛlen don Jean Seydou k'a dɔn cɛkunba 4 minɛna olu bi kaso la Jean Seydou k'a dɔn ko caman mina sɔrɔ olu da a ko ayiwa ex capitaine Alasani Mayiga min dɔ a bɛ fɔ ni hakili bɔra n bɛ hakili jigin ninnu kun ye jɛ dɔ sigi sen kan Jean Seydou k'a dɔn k'u na coup d'état kɛ u na ŋanamu-ŋanamu kɛ Jean Seydou k'a dɔn u minɛna ka don kaso la f'u kun bolila a ko ni hakili b'a la capitaine Yakuba Kojo inspecteur de police Solomani Dukara min ye sergent chef Thierry Diarra ani premier classe Iriban Diarra ani Mazo Tenu Jean Seydou k'a dɔn ninnu kun ye waati kɛ sécurité d'état la Jean Seydou sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn awa u nana a lajɛ o donnama in kama ka kusukusu kɛ autorol tile 15 san 2015 ka 1 kɔnɔ Jean Seydou k'a dɔn u bolila sɛbɛnnikɛla k'u bolilen i k'a dɔn u y'u nɔbɔ k'u nɔbɔ dɔw minɛna nka hali bi n'a ka bi dɔw kɔni bɛ taa olu ma ye capitaine Mayiga ani inspecteur Dukara Jean Seydou ninnu kun bolila ka t'u dogo fo Konakiri u taar'u sɛdɛni minɛ tile 24 ni bolilen kɔfɛ a ni ka segin n'u ye jamana kɔnɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko ni hakili b'a la min ye novembre tile 6 ye Jean Seydou k'a dɔn u ye kalo 6 de kɛ min kɔni ye ka 1 kɔnɔna ye min ye Thierry Diarra i k'a dɔn ale laban taara minɛ Kati min ye Iriban Diarra ye o minɛna Bamakɔ Mazo Tenu Jean Seydou an bɛ donni minɛ ko bi o den ma se ka ye hali bi n'a ka bi a ko n'i ye ko ta k'u lajɛ capitaine Mayiga min filɛ nin ye kuma min n'u minɛnen don olu de ni Burama Touré ye waati kɛ ɲɔgɔn kan n k'i ɲininka SOE kɔnɔ Jean Seydou a ye Burama Touré ye u kumana kɛwale minnu kɛra Burama Touré la i k'a dɔn a bɔra caman galama Jean Seydou i k'a dɔn ale yɛrɛ nɛ kun ka di a ye kuma caman fɔ waati janna Jean Seydou a bɛ n'a fɔ kiiritigɛlaw hakili jiginn'o na haraba Jean Seydou i k'a dɔn sina ka tigɛ k'a yɛrɛ la ngami Dirisa min ye awa kiiritigɛla kuntigiba min bɛ yen Jean Seydou i k'a dɔn n'a kɛn bɛ awa tɛnɛmafɛn ye bi n'o ye procureur ye de la République Bɛnkɛ Idrissa Amidou tonton Idrissa Amidou Touré Idrissa Touré Jean Seydou a bɛ n'a fɔ nin jɛ in kun bɛ ko caman de kalama kabini a ma kɛ procureur ye n'a dimine sigilen de kun don u ma bila a la o a bɛ ko caman kalama n ko substitut de kun don a ma kɛ procureur ba i y'a ye wa mais bravo Seydou on sent que réellement tu as passé un séjour avec ces gens et substitut ye mun il vous tɔgɔ dɔn koyi mais attendez je suis un intellectuel là avant ça je savais tout ça wallahi substitut ye procureur ka dangan di ne b'o dɔn wa ka dangan jama a bɛ fɔ de ma substitut i b'u dɔn koyi substitut quoi tɔgɔ substitut voilà bravo substitut Jean Seydou sɛbɛnnikɛla ko a k'i k'a dɔn ayiwa Touré-kɛ tun bɛ ko caman dɔn o de ye baara in nɔgɔya ma Jean Seydou n'a ye bolokɔni ɲɛsin yɔrɔ min k'u ka t'o minɛ n'o nana i k'a dɔn o bɛ nkalon b'o da a ko ayiwa capitaine kɔrɔ min minɛnen filɛ n'o ye Mayiga in ye Jean Seydou sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn kunnafoni caman b'a kɔnɔ a bɛ ko caman galama a ko nka n'i ye ko ta k'u lajɛ Jean Seydou i k'a dɔn ayiwa tɛgɛ dar'a kan kuma min n'o fana kɛra Jean Seydou i k'a dɔn maa ma ni ko in ka surun i k'a dɔn a bɛɛ lajɛlen bara k'i yɛrɛ ɲini kunnafoni dilaw n'o ye Adama Darame Adama Darame ko kɔsa in na u ye kunnafoni mɛn ka bɔ Abidjan Karimu Keita a dɛsɛlen don ka sunna a y'a ɲini Abidjankaw fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ k'ale don avion dɔ kɔnɔ a ka Gabon sɛgɛrɛ sabula Gabon i k'a dɔn o masakɛw y'a jira a la k'a fɔ n'a sera ka yen kɔni sɔrɔ i k'a dɔn a bɛ sɔn ka kisi minɛni ma
mandat d'arrêt t'ale de ka sɛbɛnni kɛla ko mandat d'arrêt min dara Karimu kan n'u kun y'a kuma polopa la kɔsɛ in na i k'a dɔn Abijankaw ka député kɔrɔ dɔ bɛ yen mandat d'arrêt dara u kan u y'o minɛ Mali kɔnɔ yan i da de dɔɔnin sa cɛnin wo e na se ka diɲɛ fɛn bɛɛ dɔn wa i bɛna o tɔgɔ fana fɔ wa mais je le connais mais merde wayi ferme ta bouche mais je sais mais si tu sais ne de bara k'a kala laisse-moi dire à ma manière tɔgɔ b'i bolo ya c'est pas ton problème vas-y Georges Sedou u ka député kɔrɔ Abidjan mandat d'arrêt dara o kan o minɛna yan Georges Sedou k'a dɔn o minɛnen ka n'o kɔni kɛra Karimu ko i m'a ye ni Mali ye ninnu ka député kɔrɔ minɛ ne yɛrɛ dun fana ye député kɔrɔ ye a fɔra ko n ka minɛ n'i ma fɛɛrɛ kɛ ka coolo i k'a dɔn a bɛ kɛ n bolo baara ye a ma taa fɔlɔ a bara ka dabali bɛɛ tigɛ Gabon kɔni ani dalen don yen kan o kuma fɔ cɛkɔrɔba fana ka farigan wulila Ibrahim Boubacar Keïta sɛbɛnnikɛla ko ko IBK ka farigan wulilen bɛ tile fila in na o yɔrɔnin bɛɛ a y'a ɲini k'a fɔ min kɔni ye wuli ka jɔ ye ale bɛ taa i k'a dɔn i yɛrɛ furakɛ fɔlɔ min ye arabu jamana ye sɛbɛnnikɛla ko IBK taatɔ mɔden fɛn o fɛn bi yan a y'a bɛɛ lajɛlen cɛ a nɔfɛ u dan bɛ hôtel ba dɔ la hôtel min n'u k'a ma hôtel Burj Khalifa k'u dalen don hôtel la o hôtel tile kelen wari n'o sɔngɔ fɔra i ye sɛbɛnnikɛla ko o t'a tɔɔrɔ sabula maninkakɛ i k'a dɔn kuma min a bɛ fanga na a ye nafolo min sɔrɔ Georges Sedou i k'a dɔn a b'a dun mɔden ninnu b'a dun a tɛ ban n'a kɔni tora ten kɔni sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi Georges Sedou i k'a dɔn ko bɛ nin dangan in na maa o maa b'a la k'a fɔ i ni Karimu ka surun walima i ka surun ko in na Georges Sedou a bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka kule k'a bɔ sabula min kɔni ye IBK ye a y'a bɔ k'a de kɛ n ka farigan wulilen don n bɛ taa n yɛrɛ lajɛ k'a sɔrɔ a dalen bɛ hôtel dumanba in na i k'a dɔn Dubaï jamana na ko a tɔgɔ hôtel in tɔgɔ Burj Khalifa hôtel du Burj Khalifa n terikɛ dɔ tun bɛ yen o tun bɛ hôtel in baro bɔ n ye i paraît que a janya bi sangaso 150 ni kɔ bɔ awɔ anw bɛ retard la yan koyi n'anw bɔra ne ka kuma tigɛ nin dama de kama n'anw bɔra an ka dugu la ka na hôtel de l'amitié kɔnde k'a kɔnde n'an dara an bɛ t'o lakali ja n'anw ye Burj Khalifa ye don o don an na sɛri ka bɔ ka bin a bɛ sɛri kɛ aw minnu burusukɔnɔmaa kɔni burusukɔnɔmaa kɔni ni fɛn de ye kelen ye n'o tɛ maa ye yɛrɛ tɛ burusukɔnɔmaa ye de ne kɔni bɔra o la ne sera nin ɲɔgɔn na hôtel kɔnɔ Jeddah e sera yen a ka haramu ko 7 babani nɔfɛ yan sura k'i ka ɲaɲa ni kule ka ɲaɲa maninkakɛ min ɲɔgɔn na ma da bamuna kɔrɔ fɔlɔ maa 50 ni maa 7 sera a nɔfɛ o ni hôtel ɲɔgɔn na ne b'a dɔn ni baba sɔrɔ tɛ maa ti kariya k'o ta ye Madu y'a ta ɲe wallahi kɛlɛ man ju y'a den ani Madubilen den Fatumata 7 den a kelen ka fisa cɛ 1000 a kelen man ju kelen mun de y'a f'i ye ja man ju karilen koyi e tɛ nakari den dɔn jaliden ɲɔgɔnna nami den bɛ yen n ye nin bɛɛ kɛ Georges Sedou sɛbɛnnikɛla ko a ko i k'a dɔn nin donnama in kama Georges Sedou i k'a dɔn Ibrahim Boubacar Keïta hali ayiwa baarakɛlaw mana to ka tɛmɛ a ɲɛkɔrɔ a bɛ dimi i y'a dɔn ale dimi man go a bɛ se ka funteni ten ko ni fitinin dɔrɔn awɔ a bɛ funteni hôtel in kɔni na a kɛ bɛ i ko kelebe nin mun ye sɛbɛn ye an ye min salo kelebetɔ hali ni fiɲɛ panna kunna a dusuma ka bɔ an ye min salo ka bɔ le chimisi kɔnɔ ko n'a kɔrɔ dɔn ba daba tuma ne min tɛgɛ don a dafa kɔni sɛbɛn ye an ko min ma le pouce bolokɔni kunba o don sinali toama nin y'a ka sɛbɛn ye a ko jɔnni b'a fɛ ka Bakari Togola ye Ala bolo ni ka taa dɔ fara a ka ɲani kan a ko fɛn min ye Bakari Togola n'a a tɔgɔ fɔra i hakili bɛ jigin sɛnɛkɛlaw ka ɲɛmaa na cɛ kelen min n'a ye wuli ka jɔ kɛ ni ka sɛnɛ don ba la denmisɛn caman bɛ yen ani maaba caman bɛ yen k'u ɲɛsin sɛnɛ ma bi Mali ka sɛnɛ kɛ wasogo ye ka sɔrɔ kɛ nafolo sɔrɔ fɛn ye n'a y'i ja a fɔ Bakari Togola de y'a misali jira Mali ani farafinna kɔnɔna na sɛbɛnnikɛla ko a ko Bakari Togola a kun ye gɛlɛya sɔrɔ waati la sabula a kun fɔra k'a fɔ ko sɛnɛkɛlaw ka tɔ min bɛ yen n'o ye union ye ko baara wari dɔ tununa miliyari 9 a n'a kunkanfɛ ko Bakari Togola de y'a dun sɛbɛnnikɛla ko o de gɛlɛya kɛra sababu ye Bakari Togola yɛrɛ a jugulamaw kɔni dara ka taa seereya jugu de kɛ kiri la seereya jugu min n'o kɛra sababu ye Bakari Togola ni ka taa datugu kaso la kalo 19 sɛbɛnnikɛla ko Bakari Togola kalo 19 kaso a y'o kɛ maɲumako la farigana sɛbɛnnikɛla ko nka fɛn bɛɛ lajɛlen bi to misɛnya la fɔ fini sɛbɛnnikɛla ko fini bi to misɛnya na nka fɛn min ye fɛn bɛɛ lajɛlen a bi yɛlɛma don dɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ Ala nana n'a ka na ye fɛn min ye sariya tigilamaw ye dɔɔni nin wari in dara min dɔɔni sɛbɛn bi bɔ Bakari Togola miliyari 9 min n'a fɔra ko tunna kɔ a y'a bɛɛ lajɛlen sɛbɛn bɔ k'a da kelen fo n'a kɛra 260 ye o de sɛbɛn ma i ba
awɔ 9 milliards min n'o kuma tun bɛ fɔ k'a y'a dun a bɛɛ don o jira la kelen fo n'a kɛra 260 ye sɛbɛnnikɛla ko a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o dɔrɔn tɛ Bakari Togola o dossier ye fɛn min ye kiiri tigilamaw ye olu yɛrɛ nana lajɛ k'a fɔ ni ko bɛ tan cogoya la fiɲɛbɔ da ka di Bakari ma o tuma fɛn min ye liberté provisoire ye o nana o jateminɛ nka o ko Bakari ma ni wari tununi kɔ i y'a ta i m'a ta liberté provisoire kɔni tɛ se ka d'i ma f'i ka caution bila sɛbɛnnikɛla ko caution a y'o de bila o b'a jira k'a fɔ ni kiiri tigɛra ni Bakari nɔ ma k'a la a ka caution bɛ ta ka d'a ma n'a nɔ b'a la wari tɔ kan ka sara cogo min n'o ye caution ye a b'o de dafa ka wari in sara sɛbɛnnikɛla ko Bakari Togola yɛrɛ ye jaabi di kɛ k'a fɔ fɛn min ye sɛbɛnni laban in ye olu kɔni bɔra pôle économique la u taara ka taa procès verbal ko t'o tɛgɛnɔ bila min kɔni b'a jira k'a fɔ u ka dossier a bɛna taa cour d'appel la sɛbɛnnikɛla ko nka an bɛ don min na ko bi fɛn min ye kiiri fɔlɔ min n'o kɛra pôle économique la k'a jira k'a fɔ ko Bakari Togola ko wari in kɔni dunna sɛbɛnnikɛla ko wari dunni ma y'a nɔfɛ o de kama dossier yɛrɛ a bɛna bila ka taa cour d'appel la Bakari Togola yɛrɛ fiɲɛbɔ da dira ma sɛbɛnnikɛla ko a b'o la waati min na ni Bakari Togola yɛrɛ a yɛlɛmalen bɛ foro kɔnɔ sabula k'a to kaso la APCAM votew kɛra kɔ président kura sigira a nɔ la o tuma Bakari seginna foro kɔnɔ waati min n'a bɛ foro kɔnɔ cikɛ la dɛ u nana kuma kura wuli u ko sɛbɛn wari miliyari 18 k'a y'o fana dun o tɛ tiɲɛ ye Bakari ko a ko o miliyari 18 kuma min bɛ fɔ o miliyari 18 aw juru de bɛ wa hali o wari ma sara k'ale yɛrɛ to kɛnɛma a bɛ kaso la awɔ o juru de bɛ CMDT la o juru bɛ CMDT la o ye tiɲɛ yɔrɔ kɔni o kuma a ka kuma na kɔni o tɛ tiɲɛ ye a tɛ se k'o dun sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye Bakari Togola ye waati laban in na jɔakun laban in na a yɛrɛ ye kunnafonidila dɔw wele ni ka laseli kɛ laseli dɔrɔn tɛ koyi a ye sɛbɛnfura de bɔ k'a da gaki wari min n'a bi ka fɔ kosa in na k'u bɛna nkalongoya tigɛ ka danna ka fara kɔrɔlen kan a jaabi filɛ dɛ o tuma fɛn min ye sariyatigiw ye CMDT fɛn min ye primature ye ministère de l'économie des finances BIM SA direction nationale de l'agriculture CMDT APCAM union nationale prolétaire de coton a bɛɛ lajɛlen de jɛra ka nin jaabi in bɔ k'a da k'a fɔ miliyari 18 a juru de bɛ CMDT la a ma di kɔɔrisɛnɛnaw ma banɛ a juru de bɛ CMDT la wa o dɔrɔn tɛ ale Bakari waati min a bɛ minɛ ka don kaso la o y'a sɔrɔ CFA wari miliyari 2 ani miliyɔn 400 ani miliyɔn 10 o bɛ kɔɔrisɛnɛnaw ka compte kɔnɔ ale bolo yen o wari bilalen bɛ ale donna kaso la k'o to yen o ma tunu kɔni o ma tunu miliyari 18 min n'o bi fɔ Bakari yɛrɛ ko miliyari 18 tɛ a ko miliyari 19 miliyɔn 760 k'o de don a ko fɛn min ye san 2016 o campagne min kɛra fɛn min ye sɛnɛkɛlaw ye u ka miliyari 6 juru tora CMDT la o donnama y'a sɔrɔ fɛn min ye Modibo Kone ye ale de bɛ yen Modibo Kone kɔfɛ a ko fɛn min ye Baba Berete ye o tile la miliyari 9 miliyari 800 miliyɔn 800 ani 46 o juru tora CMDT la o tɛmɛnen kɔfɛ fɛn min ye ayiwa Baba kɔni tile la o juru de tun bɛ sɛnɛkɛlaw ka o juru mais min bɛ ala de bɛ fara Baba Berete in kan ala de bɛ fara a kan dɛ a tɔgɔ bɛ kuma caman na dɛ ayiwa ala de bɛ fara a kan dɛ naam o tɛmɛnen kɔfɛ a ko n'i y'a ta k'a lajɛ o Baba Berete kelen tile la tuguni miliyari san 2018 miliyari 6 miliyɔn 900 ani miliyɔn 14 sɛnɛkɛlaw ka o juru de tun bɛ CMDT la o tuma fɛn min ye ɲina campagne bannen CMDT ko sɛnɛkɛlaw an ye kɔɔri san prix min na o tuma anw ta taara aw fɛ an ta b'aw fɛ an ta b'aw fɛ o y'a sɔrɔ Bakari Togola bɛ kaso la maa min bilalen b'a nɔ la n'o ye an fa ye an fa de ye sɛbɛnni kɛ k'a ci CMDT ma o tuma wari in bɛɛ bɛ bɛn miliyari 19 ma a y'o ta o dɔrɔn tɛ miliyari 2 min tun bɛ compte kɔnɔ kɔrɔlen an y'o fara a kan mun na k'u b'a kɛ ka CMDT ka juru sara kɛ bon nin bɛɛ la Bakari bɛ kaso la yala a bɛ se ka nin fana dun wa a tɛ nin kalama a tɛ nin kalama sɛbɛnnikɛla ko Bakari Togola ko bɛ so ka goya maa ye nka k'a fɔ ko Bakari Togola ko hɔrɔn tɛ n'i y'o fɔ i ye nkalon tigɛ sɛbɛnnikɛla ko k'a fɔ baarakɛla tɛ min don i ye nkalon tigɛ k'a fɔ a tɛ jamana fɛ i ye nkalon tigɛ k'a fɔ a tɛ sɛnɛkɛlaw fɛ i ye nkalon tigɛ sɛbɛnnikɛla ko Bakari Togola maa kɔni don maa min bɛ kuma bɔra da la min ka d'a da ye a b'o fɔ i bɛ se k'o jalaki bɛn a kan nka k'a fɔ Bakari Togola t'i sigi Sikaso ka tɛ wa Sikaso ka don kuma kolon fɔ b'a la dɛ ani zananjugu fɔ ntalen bɔlen da a bɛ se o la sɛbɛnnikɛla ko politiki bunakun kan i bɛ se k'a fɔ Bakari kɔni bɔra nin parti na a donna nin na i b'a kɛlɛ o kama nka k'a fɔ Bakari Togola ye zon ye ko baarakɛla tɛ o tɛ tiɲɛ ye ni Bakari
Bakar Togola kun tɛ baarakɛla ye Mori Sumano kun tɛ taa nɔfɛ a ka foro kɔnɔ ka taa k'a ta o y'a sɔrɔ a ma kɛ foyi ye est-ce que i bɛnkɛ i y'a dɔn han non i bɛnkɛ dɔn nam agun sɛbɛnnikɛla ko a ko an bɛ don minɛ ko bi Bakar Togola ko ale bolo bɛ Ala bolo a jabajɛlen bɛ n'a y'a sɔrɔ miliyari 9 min kuma bi fɔ miliyari 18 min kuma bi fɔ ale Bakar y'a dɔ la kelen dun ko Ala ka tiɲɛ bange awɔ a sera o yɔrɔ ma dɛ ko a sera sa Ala ka tiɲɛ bange awɔ wari dunko kuma min fɔra kunungo ani kura min bɛ ka da la bi n'a y'a sɔrɔ ale Bakar de y'a dun ko Ala ka tiɲɛ bange jɔn de bɛ CMDC directeur la bi c'est Nango Dambele Nango o ton homologue là ton camarade qui président ka mɔgɔ isa Manu Keita ka tɔnden non il faut pas mélanger les choses I am sorry je suis désolé kana ko ɲami ɲɔgɔn na Nango mais c'est un handicapé banabaatɔ ni do a ka handicapé n'anw da tɛ kelen c'est pas pareil kelen tɛ hali dɔɔni maa min yɛrɛ bɛ nin jogo la o ni y'ale kɔni ye e yɛrɛ bɛ Ala cɛ maa min yɛrɛ bɛ nin jogo la o k'o ka taa foro la ka sɛnɛkɛla non ko Mali c'est bizarre qui va nommer Nango Dambele directeur CMDT pour marcher il a de la peine pour marcher oui nin bɛ taa foro kɔnɔ cogo di ka foro lajɛ il connaît pas les dossiers ayi sɛnɛkɛlaw kalelen filɛ engrais ko ni fɛnw na il connaît il a été ministre de l'agriculture mais il connaît le dossier mais seulement a ɲamine de do dossier a ɲɛ bi dɔn mais pour un piètre résultat sɛnɛkɛlaw tɔɔrɔlen merci kɔɔrisɛnɛnaw tɔɔrɔlen bɛ merci Georges Sedou ne bɛ n kele ku n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma aujourd'hui bi nin y'a boli ko siɲɛ 276 ani 6 ye sɛbɛnnikɛba a tɔgɔ de ko Alhaji Abe Haidara sirifukɛ ko a k'i k'a dɔn a bɔ min ye sɛnɛko ye a kunkun n'a ɲɛɲɛ bɔli ɲɔgɔn na a dira a tigi ma Georges Sedou ministre min bɛ yen n'o ye Modibo Keita ye u bɛ nimisa o u bɛ nimisa a bi sonba kule bɛɛ tɛgɛ minɛ sisan k'a yanga Modibo yo o ti dɔwɛrɛ dɔn baara fin kɔ dɛ kabini Ala ye nin jɛ in da n burankɛ don Modibo ko baara Modibo ko jɛlenya Modibo ko tilennenya Georges Sedou hali ni Modibo nkalonikɛla bɛ n'i sigi Modibo kɛrɛfɛ ka kuma i bɛ miniti 30 ka wawayi a tɛ fɛn f'i ye nka n'i taara a bɛ analyse kɛ k'a ban a b'a fɔ lui là c'est faux a b'i ka dossier fara ka fili n'i nana siɲɛ wɛrɛ ko i mago b'a la a t'i gɛn dɛ ayi ala ti ma gɛn Modibo non wa n'a bɛ taama kunkolo in de birilen don il finit quand il analyse n'a analyse bɔ k'a bila yɔrɔ min a tɛ wuli a fini kiri Modibo i k'a dɔn kɔsɔ in na Georges Sedou i k'a dɔn min ye jamana engrais ko ye gɛlɛya banna min ye ayiwa administration ye suɲɛni min bi kɛ a banna CMDT ka suɲɛni Modibo y'a dafiɲɛ ka kangara Georges Sedou Modibo nafuradama ka n'a bila bi la i k'a dɔn a bi baara kɛ Ala diɲɛ don o don da fo fajiri tous les jours il est au bureau à 5h du matin et il quitte le bureau à 23h minuit o mɔgɔ don wa 5h du matin a bɛ soli ka na il est comme ça Georges Sedou a ma dan o ma dɛ mais kana filɛ ta il était parti à la retraite mais u y'a wele ka na de e b'a fɔ ne ye il était parti à la retraite i kana filɛ ta tu me le dis à moi tu es malade mais je le connais et depuis quand depuis la mise en place du gouvernement je le connais Mali 2002 j'ai travaillé avec lui qu'en 2002 il était le secrétaire général de la commission d'organisation de la Coupe d'Afrique. Sori Manganglé était le président. L'homme a tout fait. Et j'étais là, son conseiller spécial. Mali 2002. Bobby, Nabi conseiller spécial qui est à la page à Kanewele. Non. Toi, tu es un sec à problème. Tu es sur Facebook. Georges Sedou sɛbɛnnikɛla ko Modibo kɔni a ye tabale bɔ ka gosi Mali engrais ko engrais bi sumaya ka cikɛlaw sɔrɔ kun jumɛn na munna engrais tɛ se a se waati la engrais bi gɛlɛya engrais k'a dɔn a kuma cayara san o san samiya donda o samiya donda engrais mankan bi bɔ k'a bin Georges Sedou kabini o kɔni kɛra a y'a ta kabini diɲɛ kununko k'a walawala maa minnu ni engrais feere man kan maa minnu da man kan don engrais la a y'u woloma ka bɔ ɲɔgɔn na maa minnu bɛ se engrais baara la minnu tɛ se a baara la a y'u woloma ka bɔ ɲɔgɔn na
Jean Sedou maa wɛrɛ minnu dalen bɛ ka fara engrais feerelaw kan ka sɔrɔ u t'a dɔn ko a ye wari ɲini miliyari 15 de bɛ taa ka tila olu ni ɲɔgɔn cɛ Jean Sedou a dɔw b'a la engrais ni gabakuru t'a dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na yɛlɛma olu da kan ka don engrais ko la Modibo Jean Sedou k'a dɔn a ye tile damadɔ kɛ nin baara kan a y'a woloma ka bɔ ɲɔgɔn na Bill Hack ni ani ninnu ka baara ye engrais ye i k'a dɔn engrais ninnu y'a dɔn usine b'u bolo wa ninnu ka baara don a banna politiki baara tɛ i k'a dɔn ban ɲumankɛ baara tɛ a tɛ tila bilen sɛnɛkɛlaw u da mɛn min na engrais ɲuman minnu b'a ɲini n'o ko a bɛ sɔrɔ jɔn ni jɔn bolo t'aw fɔ n ye dɛ n t'o f'i ye bilen GDCM Modibo Keita non Modibo tɛ engrais feerela ye o Modibo utilise l'engrais Modibo ne fait pas l'engrais Modibo ye cikɛla de ye DPA Dugure jumɛn ye Dugure kelen sa Segukaw ka Dugure Dugure awɔ mais qu'est-ce que tu crois awɔ Dugure n'o bɔra ye i m'a daminɛ a daminɛyɔrɔ la Toguna Agro Industrie Mali bɛɛ Mali La Guinée Côte d'Ivoire Burkina Bénin Lomé Togo Sénégal Togo Jean Sedou n'a fɔra ko farafin bɛɛ ka engrais feere dabila a ka to ale ma a kelen bɛ se k'a bɛɛ kɛ pe bon munna engrais mangelen bɛ anw ka buguda la ye parce que c'est Mali buguda la Basabugu ni Nciba ni Daba ni Kati Sarigili c'est le directeur de la CMDT oui. Pour l'histoire parce que engrais bina CMDT ka Jean Sedou pour l'histoire n b'o f'i ye avec preuve à l'appui engrais maa minnu tun bɛ engrais feere Mali kɔnɔ ils étaient 16 Nango Dambele nane il a monté à 42 personnes. La hawla wala quwata. Ni e badeni kalifa yɔrɔ caya. Abishi kona. Voilà le problème. Les gens pensent qu'on a un dossier Nango de mananye mais c'est parce que c'est mal fait. Vérifie. Bon bella engrais te kati Sarigili bɛɛ parce que cikɛlaw bi kule la y a pas d'engrais. Sɛnɛfɛnw bi ɲini ka tiɲɛ. Engrais feere taara ka di maa fila de ma. Jean Sedou k'a dɔn k'a fɔ dafala kana. Il reste à peu près je crois 24 000 ou quelque chose comme ça. De tonnes. Jean Sedou k'a dɔn ayiwa balofɛnw kabaw ni tigaw ni fɛnw o engrais o min kan ka na. Il a donné ça à 2 personnes seulement. Et puis à quelle date Jean Sedou samiya yɛrɛ bi ne ka ban ni n y'a f'i ye n ko le 15 juillet tɛmɛnen ni engrais mana ka bɛn samiya tiɲɛna. Tiɲɛni kɛra o. I m'a ye a ka mɔgɔw bara ka wuli bi a bɛɛ taara bi Toguna kan. Bɛɛ bɛ taa Toguna na bi ka taa i ka engrais san mais à main. Bon quand tu dis ça. Bon o bi sans subvention parce que u ye subvention jɛ Toguna na. Eh ben non tu es obligé de payer au prix normal. Au prix normal. Et parce que ça c'est un mauvais coaching. Bon Nango de bo yɔrɔ in de la. C'est lui le patron de la CMDT. Munna u t'a gwɛ. N'u ma gwɛ kɔngɔ bi don jamana kɔnɔ. Voilà ala m'an kisi la. Jean Sedou sɛbɛnnikɛla ko Modibo ko nin ye ko in ko k'a jɛ a ye décision bɔ Jean Sedou i k'a dɔn nin désormais i k'a dɔn engrais ko kuma mana fɔ a ye wuli ka jɔ n'o tɛ yadɔ jamana in kɔnɔ n b'a f'i ye maa min ni maa min da bɛ engrais ko la kabini bi tɛ n'o ye fournisseur ye Jean Sedou i k'a dɔn a donna ka kɔrɔ DPA o ye jɔnni Dugure production agricole DPA o de Dugure a Segu la il y a Toguna Agro Industrie GIE Mali engrais éléphant vert orga fer Sɛnɛyɔrɔ Waso Dungafa Soma Deco Sangoy Sarl Profeba Buna logistique transport Nunu fɛnɛ jɔ ye Satracom Sovavia Sojaf Chiwara Sarr Nunu fɛnɛ jɔ ye ala Manu nin bɛɛ b'a dɔn ye nin bɛɛ de b'a la mais kelen bɛ o to a ma fɔ dɛ jɔnni Easy Stone o fana jɔnni attention ton petit frère Ibrahima Diawara i bɛna dɔgɔnin jumɛn da jɔnni Ibrahima Diawara Demangile petit frère non hakili de diya Ibrahima Diawara i tora la o Jean Sedou ko nana ɲɛnabɔ sa min kɔni ye wuli ka jɔ ye Jean Sedou i k'a dɔn a ministre kɔni y'a jira k'a fɔ désormais minnu bi se mais ministre ka baara ka dafa je vais l'orienter le ministère de l'agriculture du directeur général au planton il faut qu'il enlève même les directions toutes les directions du Mali
toutes les directions du Mali, la CMDT, du directeur général au Aliminu Moubloukola, ou Bégué. Attendez-vous. C'est eux qui ont les dossiers. Je suis du cadre où la direction financière d'Afouni, au lieu de Magouila. Nous, nous sommes Anyamiza Lokabo, Awa Mali aujourd'hui qu'on a Akabi Bolla. En état Tezarami. Au décap Samade, Tezara premier. Jekapip, Kaka Frefon la. Damatungara na mu ngao balakango dunangani kulobe femina oye kolongalangaye est-ce que tout là mbala chuko beti joli de dune ben geleku ninga boni sebanye sebami nu kama aujourd'hui aboliko keme fla bi wolofla ani woro joli se du ka don abasebani kala ato ko alhaji abe haidara shirfoke ko do akunjan temene ale kumana muso dokan ko mamu dukure soro buso bado wa muso do ikado muso in labana ninga lettre ke kanyesha alema muso mangana yo o ikado awo muso ngana yi ikado ale kunya seben ka fo muso yin ani fangakoro bine de kun gadi Blaise Compaoré ani o furumuso Chantal ikado awo wari mi nu ye awo banki ti kurwari jamana na ani yoro kun be wari na Jean se ikado abe Aisha Haidara ko o kuma ale se sebeni kan on daja ani on daminu fana ya fo abe shin no fe wajibi do anga saga no fe ako min ye soro boso ba nye mamu dukure ako ka ale dabali bana kamana gwana ka don ale toko ka seben ka foko awataji ko kumana ale taji ferela o tangalonye na ka taji fere so to ade ko duk wal duku wal e ka don journal mi ni abora min ye utikalu kile duru temene nye ikado ya ale sebe koro lajaba ka fode awale toko kumbe journalist do da min do ko Alain Dobi ye awa sebeni doke Blaise Compaoré ka binina ka fo million keme wolofla ani million muga ikado banki besa o damin garela ikado boake ere beru fe awari chama ni yere soro abore kumbe ale bulu akikado ni ye ka jibine de ni yen galo daye ikado hakaja ale ba ka baraina ale aka nafolo soro awashi jidila bila kote ako ale resigilen be nyinyi nga lome jamana na Blaise Compaoré ikado ale ni o madele ka donyo na jango afurumuso jango oluka waruko kuma ikado kata salema ka fo odu chile walma manga wulle ikado saki fale warlo kuma ale bulu akwa ben galo Okuma abe mi nyini ode ngalo mi darala ikado kuma akaje ka sega nola ale ikado boake bangi kurugo bangi anima o bangi chile kurari gelela erebelu ka wari kele masalema wa ale ka wuli ka joni chesiri o ya ale ka aywa anganiyai kabini bite ikado ale ba ka wari nyini na ala ale ken nafulutige o farala alala ale rasilen be lomedi ako akabara famba o benen be tajima malija la chama be ale nolu bi barake ikado kabine ala ale da dongele dakele adama dele ka do rebele ko kumana ikado wari kushuma mingera ale dama dola ale baraka ka bara de ke bara ninje abaraka ka nafulo nyini odela ikado bonya baba ale ka gnye fa bele jirena mamu dukure ko ikado ale ka wari ayi shwani waratala ngana waratala minum ba le don u ka ale nyine ka le don mamu dukure yere ikado aywa sebene kala ko ikado abin nyuma jamange sabula ba nyuma nge bulo chama ba bulo ali covid-19 damene ni million keme sefa ayo tako di ikado comité national Burkina Faso ma awo ayo di Burkina ma ayo di Malima atna ke Burkina bet na ke dugure Burkina be tubaka etewa dugure te tuba namba même vie ma kanté me ko oye français ya français kanté ngolo kanté il est français ale rabi kisaka ke tugarange mi zigile mbe Burkina tubaka doza wala banabaka do le kwani ani wani lamini dugure bole do nyave na ma do nolu ban mam so do tew mamu inde ma jelenye ha be saka ke ni bana banye chiko jumena an activiste ni video manu an dedo ni mugo tala sa an journaliste kangaro an dedo iti conférence de presse ke abishiga bi ka ko be ke dibilay do ma jelende abishiga ni nani ninga fo etola ni muye zemanye anye mimbo aujourd'hui kono aka bi bolla aka conférence de presse ke damana goyara agoyara de
Dabatungara ne bin tɛgɛ don ni bɔ ni sɛbɛn ye an ko min ma le pays parce que ba n'o ye Isa Jigiba ye ni y'a ka sɛbɛn ye Isa ko n'i y'a mɛn maakɔrɔw da k'i da muguri jan'i ka kuma in kɔrɔ ka dun kosɛbɛ a ko minisiri min bɛ yen n'o ye minisiri min n'a bɛ an ka diinɛ ko ni bato ko kunna a to a de ye minisiri Mamadu Kone k'a da ye falakɔ bin tigɛ tuguni kuma cɛjugu bɔra a da tuguni dɛ. a bɛ Mamadu Kone dun ye maa sɛbɛ don dɛ. Senufɔ Mamadu Kone. Senufɔ Mamadu Kone. Senufɔ de don wa. Senufɔ don kɛ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko fɛn min ye minisiri ye a ye lajɛ dɔ kɔni a kun y'o ɲɛmaa ye sabula alisilamɛw ka ɲɔgɔn ye an ka atelier kɛ n'o ye hakilina falen ye bɛɛ bɛ se ka na cogo min a ko o de senfɛ minisiri a ɲɛmaaya kun dira ale ma ko conseil islamique ka wele kun don sɛbɛnnikɛla ko minisiri yɛrɛ nan'i sigi fɛn o fɛn min b'a kɔnɔ kuma dila a ma a y'a bɛɛ lajɛlen de fɔ sɛbɛnnikɛla ko fɛn min ye minisiri ka kuma in a kumana ka kuma nana ɲɛg'a fɛ fo a ye fɔbali fɔ. Sɛbɛnnikɛla ko a ko minisiri kuma dɔ nana bɔ a ka kumaw kɔnɔna na kuma in sɛbɛkɔrɔ gɛlɛyara kosɛbɛ sabula a ka kɔrɔfɔ kɔnɔ a y'a jira k'a fɔ Mali ye république islamique ye o dɔrɔn tɛ a ko sariya o sariya ni o tɛ taa silamɛya jimin sira fɛ jamana kɔnɔ k'u bɛ fɛn bɛɛ kɛ walasa k'o sariya bali sɛbɛnnikɛla ko n'i ye minisiri ka kuma in bɛɛ lajɛ o tuma Mali ka laïcité diinɛ bɛ bɛn nin bɛɛ bato bɛ bɛn nin bɛɛ o tuma minisiri Mamadu Kone a b'o bila min sɛbɛnnikɛla ko non aw de ye kuma yɛlɛma. Il dit le Mali 95% musulmans. Pratiquement c'est un pays islamique. Ani Odo Kilende. Il doit pas dire ça. Alors, il faut pas non vraiment. Dieu benimbe bala ni sagaye. E k'a fɔ o bi bɛn. Ne k'a fɔ o bi bɛn. Le ministre est une autorité n'a bɔra da. E chrétien ou ka ministre ye. E ye silamɛ ou ka ministre ye. Comment tu vas dire que Mali bɛ se ka kɛ pays islamique ye? Sɛbɛnnikɛla ko a ko a ye kuma min fɔ a ye chrétienw tɔɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko maa wɛrɛw bɛ yen n'o ye danbetigiw ye a y'olu tɔɔrɔ chrétienw ka jɛkulu dɔ bɛ yen u ko min ma fɛn min ye jɛkulu nin o kɔni o kɛlen bɛ ka wulikajɔ de kɛ min kɔni ye sɛbɛnni kɛ ni ka ɲɛsin Mali faamaw ma sɛbɛnnikɛla in a ko fɛn min ye chrétienw ye u ka collectif min bɛ yen collectif intellectuel chrétien n'o ye chrétienw ka maa faamuyalenbaw ye olu ye sɛbɛnni kɛ k'a ci jamanakuntigi ma n'o ye Asimi Goita ye k'a ci ministre ma k'a ci wasaden bulo la a k'u bɛɛ lajɛlen ladɔnniya k'a fɔ minisiri ye kuma min fɔ nin ye kuma juguba de ye sabula an ka jamana bɛ dabolo min kan bi nin kuma mankan tɛ ka m'ale da maa juguw b'an kan k'a f'u na jamana in bɛɛ lajɛlen minɛ ni ka sariya boli jamanadenw kan k'a sɔrɔ kabi Mali kununko fɔ bi an bɛɛ lajɛlen de sigira bɛɛ kɛra bɛɛ kɔnɔna na o tuma minisiri n'a ko diyagoya ko Mali ka kɛ pays islamique ye chrétienw ni laadatigiw a b'olu bɔ malidenya la. Chrétiens kɔni u ka jɛkulu in ye sɛbɛnni kɛ fɛn min ye jamana faamaw ye ni k'u ladɔnniya k'a fɔ minisiri ye kuma in fɔ segin joona a ka segin a kɔ wa tiɲɛjala de kan ka fɔ minisiri Mamadu Kone ye sabula kuma min b'a da nin ye jamana ci kuma ye nin bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye basigi ni k'a tiɲɛ an ka jamana kɔnɔ o tuma olu bɛ min kangari da ka fusa wuli ka bɔ n dɔ a kan ye o tuma u bɛ kangari da jamana faamaw ye nin ɲɔgɔn na kuma wɛrɛ tuguni n'a fɔra wali nin kuma fɔlen kɔfɛ ni kɛwale yera min bɛ Mali ka laïcité bi o tuma u bɛ wuli ka kɛlɛ kɛ dɛ. O tuma san'an ka so ma o tuma jateminɛ ka kɛ minisiri ye kuma min fɔ ni kuma jugu don fɛn min ye minisiri a ka segin a kɔ jamana ɲɛmaaw yɛrɛ ka kangari gɛlɛn d'a ye a ka kuma in kan ka lakɔkari cogo min ni ka jamana bila basigi minɛn kɔnɔ a k'o sira ta sɛbɛnnikɛla ko jɛkulu wɛrɛ bɛ yen min fana ko fɛn min ye maaya ye maaya o kɔni ɲɛmaa ye Dunbi Fakoli ye olu fana ye sɛbɛnni kɛ ni k'u ka dusumakasa jira sabula minisiri ka kuma b'a jira k'a fɔ silamɛya dɔrɔn o de ye Mali taabolo ye k'a sɔrɔ chrétienw bɛ yen laadatigiw bɛ yen n yɛrɛ tɛ nin si la n bɛ n yɛrɛ sagoya la o bɛ yen wa Mali de sigir'o kan Mali bɛ wuli o de kan kunnafoni filɛ nin ye an ye min zalo ka bɔ le pays kɔnɔ chrétienw bi bɔli la par ma voix les chrétiens laadatigiw maa minnu yɛrɛ t'a la minisiri ko k'a ka yafa ma k'a filila banna e somado de c'est mon frère mais il est de Sikaso qu'il soit de Diabali c'est Senufo toi tu es Marakajala anw ye Senufo jeliw ye mais Senufo ko yin a ma ke ko ya sigile kuma war tembolo war nte war di mama ne ko Senufo ko aji ni dama o de e toro ne ya sigile réseaux sociaux ne yelela aw kɔni mama kɔni di dɔɔni jira aw la aw kɔni a tɛ ko fɛ ne t'a ɲini ka dɔ yɛrɛ a tɔ kɛra kɛlɛ e cɛw i tɛ n ka jugu sa
Jean Zedou ne ben kele ku mbi boni sebe mi nous kama aujourd'hui Jean Zedou ka do menanga ko la ani ndora la bele jele bi nyu anda fe 3e arrondissement police so Jean Zedou ka do kele me katabale min goshi amma foko drogu timide nga fere baw Jean Zedou ka do bele jele bi ta bamako kaso bombala furuvunu ale te fendo flé galama Jean Zedou ka do furuvunu ma wula ben bele jele jaso ni make ma kulumai furuvunu bitani wa furuvunu aye Ablaye Maïga mine Ablaye Maïga ukama ko pagay ale yɛrɛ to a pagay to de ko pagay mai fama dendo sabula jamana in fama do dendo Jean Zedou ngumo to fo Ablaye Maïga fama do dendo fama Maïga kanu nyini yoro jansa commissaire de police Sadio Tomoda anaka jew Jean Zedou ka do Ablaye Maïga mami ikado Bamako commune 2 ukele ka drogu fere la bachama mine journaliste Zedou ka do drogu laba nana dese ate soro songo nana yelete ngaw mi mbi fere kema fla ni ma keme shegu mbo ti soro journaliste Zedou mi mbi fere keme nani ni ma wafla bo ti soro Ablaye Maïga sina ka dote ikado sengo ni nyera ka wati sira Jean Zedou ka do womise minnu be ayo datugu Jean Zedou ka don agodoro bi se ka yala tugo mi abse ka soronga songo yela la foka toti funu mi nye commissaire Tomoda na ka jew ko pay funu willa funu ko ni wulla Jean Zedou ka do kamale utora ka salo uibadu be minga uye police ke che do laben ko ke dorogu minaye Jean Zedou ka do ka se ka ko nyedon ko shori o to ka ta dorogu sabulo dongele dongo do ta do san yɛrɛ ka min b'a ye o ti minɛ ne wa o minɛlen est-ce que la police bi se ko la koyi la hawla Jean Zedou ka do kuma min n'u ye danganiya sɔrɔ k'a dɔ k'a fɔ hakaja a bi sɔrɔ nin yɔrɔ in de la nin jɛ in de b'a feere Jean Zedou a kelen de dɛ jaja ni ayiwa giri kɛra a yɛrɛ ba a ka musokɔrɔba o b'a dɛmɛ dɔrɔgu duguli la o bi ka o tɛ kojugu ye koyi musokɔrɔba n'a ka kala ni fɛ musokɔrɔba sin ka malo bɔra cɛ wa dɔrɔn ka sin ka taa sɔrɔ ete poli la walima a bɛ se ka taa sɔrɔ a ka tamatu walima jabaw jukɔrɔ ten bon n'i ye den o den ka kojugu kɛ juguyalen a tɛ dabila ne b'o f'e ye de ba de b'a kɔ kɔrɔ awɔ Allah Jean Zedou drogu jugu minnu n'u k'a ma ko kayu walima off walima kenshi walima kushi Jean Zedou nin bɛɛ dɔn n ko ni muso senga cayara musokɔrɔba bɛ se k'a fɔ Ablaye mina dɔ di yan a bɛ taa dɔ bila ɲɔ cɛ la walima malo a bɛ sɔrɔ ka kuranɛ da o sanfɛ a bɛ kuranɛ da ka kala meleke k'i e yɛrɛ ni Ala lajɛ ni min ye i donnen kala bɛ musokɔrɔba kunkolo la a sigilen bɛ sɛriwolo kan e bɛ k'a fɔ i b'i paw kunna ka taa n'i y'o kɛ Tomoda a ka kegu Jean Zedou ka do sina ka melenge ten nin do polisiw sina ka fara ɲɔgɔn kan ten Jean Zedou kana koro kala ten ngam funu sina ka taa n'a ye ten sɛbɛnnikɛla ko a minɛ a ko k'ale faama den ye faama dɔ den don jɔnni ko Maïga fana i ka kuma ka ca i bɛna nkalon da jɔnni na k'o den don a jamu kɔni ye Maïga wa faama den don n'i ye dɔ fɔ na dɔ fɔ dɛ faama kura wa faama kɔrɔ de n t'o dɔn u kɔni ko faama den don sɛbɛnnikɛla ko faama dɔ den don Maïga faama de fana ka ca o a kuma i ti dan o ma i mana to nin na ka taa juge dɔ tɔgɔ fɔ cɛ n'i da ka di kojugu douane ɲɛmaa kɔrɔ in tɔgɔ de o tun tɛ Maïga ye de n ko nin kɛra commune 2 de la ko faama a ma f'i ye ko faama kura a ma f'i ye ko faama kɔrɔ faama dɔ den don sɛbɛnnikɛla in fana y'an kɔnɔ gansan e kɔnɔ gangu ye jumɛn ye a fɔ faama dɔ den don i ma lafiya wa i ka fo k'o ɲini k'o dɔn i b'i se koba de cɛnin wo an ko i ka nin diyagoya ko ninnu de bi i da don kuma n bila ye a fɔ safurulayi a fɔ safurulayi pas de diffamation safurulayi ok bon i kisira merci bien Idrissa Amidou Touré ouvrier vive la justice. Vive les magistrats. Vive les tontons. Vive les tantis, les magistrats. Les magistrats. Et qu'on vous donne. Mort. Jean Zedou waati dafara. Ndarika dɔ bɛ o ye magistrat ye. A tɔgɔ ko Mohamed Temine. Ne ka kɔrɔ ale bɛ to k'a fɔ ko kɔrɔ n ko dɛ. Tonton. Jean Zedou. N t'a dɔn n b'i ye ka nin f'i ye. Tonton. K'an don Segu. Kamalen an kun to ka taa kiiribulon lajɛ. Kabini o waati tubabukanba minnu bɛ fɔ. Tribunal la. J'aimais ça. Kun to ka taa kiiribulon la an b'an dɛ. K'u lajɛ u bɛ tubabukan min fɔ. Jean Zedou k'a dɔn nin don kiiribulon kɔnɔ. Nka cɛ i k'a dɔn yarɔ ni kiiri bɛ kɛ e b'a dɔn. Ni yɛlɛko kuma fɔra ni mɔgɔ ye.
m'a dɔkɛ de ne ma kiiri kɛ o ah non oh moi je connais pas a ma ngalon dar'i la ne m'o f'i ye c'est toi qui le dis ne kɔni ma kiiri Moria Jean Sedou kuma min kiiri nana daminɛ yɛlɛ ko kɛra Jean Sedou bɛɛ yɛlɛla juge sina ka fɛn yarɔ martoni dɔ b'a bolo a bɛ se k'o kɛ fɛn ka ten ko gaw taisez-vous silence si vous ne taisez pas je vais vider la salle o tuma bɛɛ b'i da de Jean Sedou i k'a dɔn cɛ dɔ tun bɛ jama na a tun bɛ ɲɛfɛ a ɲi de ka jan c'est-à-dire hali ni a tɛ yɛlɛ la ɲi de bɛ bɔ kɛnɛma a bɛ juge kɔnɔ ko cɛ bɛ yɛlɛ la je vais vider la salle cɛ ɲi bɔlen don taisez-vous ale kan bɛ cɛ kelen bɛɛ dadalen don cɛ o ɲi bɔlen don kɛnɛma a ma ɲɛ min kɔ a tila k'i bolo ɲɛsin c'est vous c'est de vous que je parle a ko non monsieur le juge c'est mon habitude a ka to ka ale fana ala n'a kamana ganna a t'a dɔn a bɛ min fɔ ko c'est de vous que je parle taisez-vous a ko non ko c'est mon habitude Jean Sedou waati n'a ka waati ma se bi taa b'a bila jumɛn ta waati sera